Umar, nte la fɔlɔ faamuya dɛ. Cogo di? Munna gɛlɛn tɛ ka sigi sisan? O kuma an bɛ kalo mun na e t'o dɔn? N ko an bɛ sunkalo de la. Hatɛ, sunkalo ko ni gɛlɛn sigi bɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la. A ye mun kɛ don o e ɲinɛ n'o kɔ. N'a fɔra e ni Sumi a cɛbakɔrɔtɔ fila gɛrɛn na fɔ Sumi fa taara aw sɔrɔ yen. E yɛrɛ b'a dɔn o tɛ ko ɲɛnama ye. Mais Umar, olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la. Sumi fa y'a minɛ min na, ne ma mɔgɔ si ma Sumi bila k'a ka i sun ka n'a sun tigɛ kɛnɛ ma dɛ. O ye Sumi kungo d'a bolo. Ne ko gɛrɛn ka sigi de. An ka sigi an ka baro kɛ dɔrɔn a banna. Aw bɛna sigi ne de ka da la. Hali o don Sumi fa nana aw sɔrɔ tebuli la. Bon o tɔgɔ tiɲɛ n'o fɛn ninnu o bɛɛ bɛna da ne de kun k'a sɔrɔ ne t'aw ɲɔgɔn sunbali ye. Ne kɔni bɛna mun fɔ ye i bɛ tiɲɛ dɔn gɛrɛnkolon den an k'a ci sunkalo in yɛrɛ la ni sunkalo banna an b'an ka gɛrɛn continuer. Umar, Sumi kungo y'a kungo de. Mɔgɔ si den kelen ma Sumi bila k'a k'i sun so ka na te min gɛrɛn na. Mɔgɔ m'a bila o la dɛ. Est-ce que i bɛ ka kuma faamuya? Donc problème t'a la sa. An ka se labɔ an k'an sigi. E tɛ sigi. O kuma ne bɛ ka kuma mun fɔ ye e tɛ k'a mɛn dɛ. A gɛrɛnkolon den a tɛ sigi yan bi a tɛ sigi yan sini. Sunkalo kalo kelen han n'a ma se k'a bonya ne b'a bonya. I y'a faamu wa? A gɛrɛnkolon den a tɛ sigi yan bi a tɛ sigi yan sini. N'a bɛ mun na a y'o kɛ o. Nin ye kuma ka Umar. Han? Ayi a kɛra gɛnni yɛrɛ. Ko baara tɛ yen. Sunkalo bɛ ban an bɛ ɲɔgɔn ta o. Awɔ. I n'i ka teli na aw dɛmɛ baro kɛ. Awɔ. An ka don o la. O don i bɔla an fɛ n'an ka madamu ka kuma min n yɛrɛ taamana ka se a ma n'a kumana n y'a n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na a fana ye layidu ta n ye ko a tɛ sigi a ɲɔgɔn wɛrɛ kan ko a dan bɛ kɛ nin kelen I b'a dɔn a ka ko in ye n tɔɔrɔ dɛ a ye n tɔɔrɔ ka se degré ma Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn ne bolo silamɛ ɲuman yɛrɛ ka laɲini fɔlɔ kan ka kɛ jumɛn ye I ka jɔrɔ ni I sigiɲɔgɔn ye minnu tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun mais ale tɛ jɔrɔ n'o ye dɛ ale bɛ jɔrɔ n'a ha yɛrɛ de han est-ce que o ko kɛta ye wa silamɛ ɲuman kan k'o kɛ wa han Bami ne y'i faamu dusuw de bɔla ka bɛn ɲɔgɔn ma o de nana ni nin ye nka ne kumana a fɛ ni hakilina minnu ye wa a yɛrɛ kumana n fɛ cogo min na n b'a dɔn nin kɔfɛ a tɛ sigi a ɲɔgɔn wɛrɛ kan I dun ka kuma fɛ dɛ n bɛna n hakili to a la kuma o kuma ni n bɛ tɛmɛ a ka yɔrɔ fɛ n bɛ don ka kuma n'a ye walasa nin hakilina ninnu ka se ka bila cogo min na I dun ka kuma n'a ye dɛ I ye n faamu I y'a faamuya ne kɔni ye mun f'i ye I ka kuma n'a ye dɔrɔn e yɛrɛ de ka ko filɛ a tɛ wuli de ka ban e ko ni fitinin e ma n'i dusu bɔ o la ka ban kɔni o de ye dusubɔ bila ye han I fana ka o ko bila ten sa an ka tɛmɛ ni ko wɛrɛw ye An tile ma. Lasine e bɔra kalan na ka na Wallahi ni an jigin tɔ. a bɛ de Ça va. kɔri baasi t'i la Baasi foyi tɛ yen. awɔ ɲɛna Lasine Nam. Kadafi bɛ yan. I fa ayi a bɔra Ma. Ni ne ma fasa jɔn de bɛna fasa. Min bɛ ne ka du in kɔnɔ e t'a dɔn wa? ɲɛ b'a la Gɛrɛntɛ min bɛ ne yɛrɛ da la. Ayi i b'a fɔ ko ne tɛ n fa du kɔrɔ. Min yɛrɛ bɛ ne Lasine yɛrɛ ni mun hɛnɛ san dɔrɔn o ye ka du in bila de. ne Lasine ka n'o fɔ e b'a fɔ e bɛ du bila e yɛrɛ b'a dɔn e kelen pe de bɛ n bolo ni e mana bɔ ka taa ka ne to yan nɔ ne b'a kɛ cogo di du bila in o t'a ɲɛ ye koyi Ba tɛ ka ko nɔgɔya ne bolo ne ma du in bila dɔrɔn a man ɲi. Lasine n y'o de f'i ɲɛna I ye cɛ de
Ye cɛ de dɛ. Cɛbakɔrɔ i mana kɛ cogo o cogo jagoya i bɛ se ka ɲɛ. Du bilali o t'a ɲɛ ye. O bila ka bɔ i da kɔnɔ. Kana o kuma fɔ tuguni dɛ. N tɛ fɛ k'o mɛn. E mana taa ka ne to. Su ni tile ne bɛ seli la n bɛ Ala deli la n bɛ wiridi la. Ne fɛ n ko e bɛ ne bila ka taa hiji. Ni e taara ka ne to jɔn bɛ ne bila ka taa hiji. Ne yɛrɛ fɛ n'i ka kalan yɛrɛ banna. I bɛ mobili kura san. I fa ka du i b'o ci k'a jɔ. Mɔgɔw ka fo bɛ to ka dungaribaw minnu kɛ so la. Lasina. N'i y'o kɛ don dɔ o y'an ka lafiya ye. Tagali kuma kɔni o dabila sa. Han? N y'a mɛn. Ba ko ko n ka so. N sunna. Kunun n kɔnɔdimibagatɔ nana k'an sigi. A ye ji kɛ n kan. N ma foyi k'a la. Lasina. I ye dencɛ de. N'i y'a ye e fa bɛ ka nin bɛɛ kɛ e la. I ka ɲɛ de. A bɛ k'a ka baara de kɛ. Mais kana i fa ka ko ninnu jate. Ma dɛ. Tiɲɛ na maltraitance fanga bɛ ka bonya. N ma foyi kɛ ba la. Ba yɛrɛ kɛlɛ i bɛ ko ne ye sɛ n'a buru tobi ka sigi a kɔrɔ. N ma foyi k'a la. Kana baga ma dɔrɔn. N'i y'a jate minɛ k'a fɔ komi i ko man di i fa ye. I ko man d'a ye tɛ dɛ. I ko ka d'a ye. A bɛ fɛ i ka ɲa de. Ma tiɲɛ yɛrɛ la ba bɛ ka juru tɔ kɛ gɛrɛn tɛ ne bolo. Ne bɛ ɲininka o. Est ce que ne yɛrɛ wolofa ye ba ya? Lasina i y'a dan sago dɛ. E ma foyi miiri ko e fa tɛ. I y'a ye dan sago de. I ye dan sago kojugu. E bɛ fɛ k'a fɔ ka ne to Mayiga ka furu la. N taara jɛnɛya kɛ kɛnɛma k'e sɔrɔ. I tɛ fɛ k'o de fɔ wa? Lasina. N'i y'a ye ne bɛ ɲani fɛn fɛn na e ka ko tɛ wa? Mayiga bɛ ka tɔɔrɔ fɛn fɛn min dan kan e ka ko tɛ wa? Ma ne kun t'a fɛ ko. E ma foyi de miiri ne ye. Lasina. I bɔra n jigi kɔrɔ dɛ. Ma yafa n ma. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N tɛ dɔwɛrɛ dɔn. I ka ko b'i bolo. Ma. Nin kɔni kɔfɛ n bɛ kangarida laban mun k'i ye. N'a seginna an ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kan a laban ka furu b'a da fɛ dɛ. E fana fɔ sa furula sa. E maa tɛ furu sa laɲini kisi i yɛrɛ ma sa. E fana ko fitinin dɔrɔn i sɛ dusuni de bɔlen don ka bila mɔgɔw da la. I fana ka nin ko in to ten sa. Ok problème t'a la. I b'a dɔn dɛ. N sigilen hakili bɛ ka jigin an ka denmisɛnniya waati de la. Sunkalo tun mana se tan. N'an wusunna tile mana se a cɛmancɛ yɔrɔ ma. O y'a sɔrɔ a b'an kan dɛ. An mana taa misiri la o waati. A bɛ fɔ k'an ka seliji ta ka don ka taa seli. Ne bɛ n ban ka seliji ta joona walasa maa tɔw ka don ka ne to kɛnɛma. Maa f'i ye ja e ta t'a la kojugu ye. Ko musokɔrɔba mun filɛ a fɛ fo a bɛ fiɲɛ sigi a ka da la tan. Kari kunna. Don dɔ la tilegan fɛ a ganinba ne kɔ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la saba pa. Cɛ ne ɲɛ bɛ fiɲɛ fɛnɛ lalagalen sigilen na. O ye jɔn ka taa n kɔnɔ fa. Don ne ye ji filɛ ɲɛ saba de ye. Ka tila k'a da gosi k'a kɛ i n'a fɔ ko foyi ma kɛ. N taara so n ko nin yɛrɛ kɛ i n'a fɔ n satɔ de don. Ne ta fana ma ko ye maaw donnen ka ne kelen sigilen to seliji tayɔrɔ la ne ye kɔrɔ lajɛ ka kilebi lajɛ ne ɲɛ b'a la maa ɲɛteri la n ko n ye tasalen jɔ n da la k'a kɛ gulon kan bɛɛ. Maa f'i ye denmisɛnninya tɛ sɔrɔ ko fila koyi. Walahi denmisɛnninya tɛ sɔrɔ ko fila. An ma jigin ni kumakan ye dɔɔni dɔɔni i ka madamu bɛ kɔnɔna na n'a ye nin mɛn a b'a fɔ k'an ye cɛkɔrɔba lamunumunu ne sɔn k'o fɔ ye. Kɔnɔ. Walayi. Adamadenya in fana bɛ tan koyi. Denmisɛnninya la kɔni i ma se ka fɛn fɛn kɛ. I kɛlen maakɔrɔba ye i tɛ se k'o kɛ dɛ. Vraiment a bɛ ɲɛ quoi. Mais n kɔni bɛ mun gɛlɛya i ma. I ka kuma ni madamu ye dɛ. Ayi ni Ala sɔnna ma nin ye madamu ka ko in nin y'a nɔgɔyalen. Awɔ a tɛ segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan. Ok inchallah. Non vraiment nin diyara n yɛrɛ de. Awɔ.
fama fili de sɔrɔ ne tun t'a dɔn ko n ye kuma min fɔ k'a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de e ye mun fɔ ye yafa n ma ala kama ne ka laɲini tun tɛ ka nin fɔ ye Lasinɛ i ka di n ye o ye tiɲɛ ye kuma in y'a dan tɛmɛ dɛ min fɔra ko nin kuma sugu in mɔgɔ ma sɔrɔ ka fɔ ne fo ne ka to furu kɔnɔ ka taa jɛnɛya kɛ ka na i den wolo mɔgɔ m'o fɔ fo Lasinɛ nin kan den ko ka da ne golo kan n b'o kɛ cogo di ma ne ka laɲini tun tɛ ka o kuma in fɛn fɔ n tɛ kuma dɔn ne tɛ kuma dɔn dɛ fili de ne sɔrɔ yafa n ma ala kama n tɛ nin ɲɔgɔn sen fila tugun n kɔni bɛna min f'i ɲɛna ne ka yafa i ma n bɛ yɔrɔ min na sisan n tɛ se ka yafa i ma fo n ka miiri dɔɔni sabula kuma in i ye dan sɔrɔ n'i ko ne ka yafa i ma n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna i k'i fa dɔn i fa ye n'o kɛra o la n bɛ sɔrɔ ka yafa i ma n tɛ n bɛ yɔrɔ min na sisan n tɛna se k'i jaabi foyi la